Ambalmao aw ni ñankuma abalamso madame Cissé Ramata Sissoko tantira kabo Atlanta États-Unis billet alamsa do jeudi mai kalo tile mugan ani kononton le 29 mai 2025 ka malien be fo mali kono ani mali koka on kunye promesse ta ngo mina video ke CFA kan mino video de ke bibre ka ira mo d'abord mina min fo yoro chaque fois na une vidéo que c'est pour que anga mo so hakilla min ba to be fa no famille nyina mina kuma CFA kan bi ka fo munde la amba fo drome kile ban 5 francs do drome kile mino 7 ta drome kile comme 1D égale 5 francs do so drome fla 2D égale 10 francs do ne mo ko nye 10 francs di ma ba fo nye drome fla di ma munde la 10 bi ke fly pourquoi avec un atlan fly bien sûr awa famu ka fa wari daminena tama kelengele kumbe ka sandike o tama duru de kera 5 francs do tama duru 5 francs be comme dorome kele parce que tama be comme dorome tlani nga kuma to kampi parce que histoire drone ka fo munyanse ya comme ni ko dro munela o ya fo kanga kan to o kan munela anga duguti wulila ka commandance munela juge traditionnel qui tigala o bora kana juge to kana o yo colonisation to bo mara joya hakilina mara di o sama do ali wari sefa joya de ya sama suna nga wara kumi do anga warte do de nananai atigi nananai ka be ayere ka hakilini ma mina kuma min kan bi demisonu chama me kan wera nyininga mundela amanga continuer parce que ni kuma bi kan o kan akera dans le passé o yi colonise o benyina mais munde ya kololo yilapi akololo folo yimi ni demsen tami e san saba san nani san duru dugu tawla no war diruma u ka drome kele ye drome fly drome tan tandi donc drome tan o 10 de moyen 20 30 abana uluta clan duruye parce que uluka système bena uma wasaka noya parce que wari era dlava noya dikam donc normalement mali la bi ou be sefa be dugu la anga dugu la Afrique gouvernement nga décision eta ka fo à partir de maintenant 5 francs ni ate fo abe fama keleni coin wari mi medlan jeton mi medlan drome duru o loko ga sebe 5 ou ba saba ka 1 parce que kelenga nga drome keleni kololo du même au kono folo parce que demseni ka calcul ka kungolo la ka fin be clan duruye a fanga ka chan hakilima o de la dugu to be tanye o matla on be to kofe parce que demseni wuli to la ka fin be clan duruye akacha kungolo ma donc abe tanta akadigi do to be tanya dugu to ma be kelengele ni fla ulu ba fo keleni kelo ye fly andu ba fo ko duru ni duru o tanya o drome fly do anyaga mine me den kuma a flava minye wari dlana ka jago de ke mauni nyogonche ka jate bon nyogo ya mauni nyogonche ka fena minti saka tancha manta parce que war drone ka jago drone ke ka fon drone ba yelema donc abe tanta parce que ça ni mo ka jate me ka fo 1275 o ejuli no ya so 1275 ko biba asoma abe fo wakele kemefla ani biwolom la nduru parce que iba sebe yedisa 1275 amasika calculer ka diviser fo wakele kemefla biwolom la ani duru niko 1935 o wari kan dati ma wakele keme kononton bisaba ani duru niko 50 francs dati ma bidu donc amase demsen ka jate bon ko chu donc a jate bon ka cha ama ko sobe o de kama aw me kan afo ko wari kan ka yelema ka be mo ka hakilna ma mais da donc no yera nga ansera nchugo mi nyonya fo déjà ansera nchugo mo te problème parce que ansera to kama chugo mi ansera fenta ma chugo mi do maya mi nyanse o ma ambe faka bo o de kono o la me kan keleke donc ça veut dire que wari in calcul aka cha demisonu hakilima abe yelema chugo di nya fo ngo wari dlani c'est pas l'économie c'est pas les économistes c'est pas les scientifiques wari politique di wari jamana nyemoko ka baradi parce que wari danaya di mo be da wari la no aso idalimbe jamana nyemala inyabe idalimbe jamana maraba parce que wari kalenkandi dala kandi do laidu doro ni wari o kama anga décision du menta c'est ça a follow gouvernement anga campagne de ke ka fo mo nyina amina ni yelama ka nyefo doro ka fo wari ka clan duruye anti feka kete folo oye volonté politique jamana nyama o ka famu ka fo ko ni te normally jamana kono folo flana anga tando da yara ka fo par ni ke sans flo be sans saba kono to tando kan akangu oye flana sabana
anga nga nyafo demsenu nyina mun de la duru in kera mun de la akanga boy ola mo ba famu ka foko wari akera jawo de kama akera nafolo yelaman de kama calculi min ba kono jatemina min ba kono o jatemina kan ke fitin don de abara o manga chaya amanga mo kungulo toro don nanyo jatemina ko fo ola demsenu ba do ka mun fitin man ka foko 5 francs o yo duru de 1 franc o ye kelenye 10 o ye tanye ola no ya fo flaka na wo ya fo bozo kana wo ya fo anglais la wo kon ba do ko 10 ye tanye 20 ye moyen o bo noya nye ni video ke mina dron c'est parce que au hakili jigi ka fo ni kololo bi jamana kan sengemba an kan toro bankan calcul ka cha an kunguluma amba nyefo folo ka fo munyanse flana munne be kanga am mina nin kono ambe kanga mina nin kono parce que jamana nyamo te kanga famu ka fo abe jamana don hakili toro ne ka bara en tant que biologiste parce que ne be adamaden farikolo de kan kungulo de bara do min ka girin kungulo ba ni kungulo bara grinyana abe bara wera minina parce que kungulo be placer de ta bara do la mi abe bara wera balika ke donc ni calcul ka chan dema abe dem balika jatemina ke juna abe de segi kofe abe dugu to lata njeto lube ke ingénieur ni docteur ye pendant que be kan calcul ke dro ko 1425 oy joli 1875 oy joli tani mi ba perdu de o de be jamana o bonto kona o de be jamana se akambe se were